Balimao an kuma très urgent. Balimao ala sago au sago. Côte d'Ivoire mori do de boraka kuma ki kale ko malite kuputa. Côte d'Ivoire kelengele. Doningela do de bora Côte d'Ivoire ko malite kuputa. Katla avec asinayogo la gushi. Malien be bora ama Côte d'Ivoire to fa ngo game kuputa. Ama Côte d'Ivoire to fode. O pourquoi Côte d'Ivoire mori do be boka ese ka Mali mori to la gushi. On ne connaît pas fait Mali mori beki tekeri nyoko Mali doningela beki tekeri nyoko ma billahi anga kupu isoro. Côte d'Ivoire doningela do de bora ki kali ko Mali te kuputa mena kala au nambe je kala je nyoko fe. Conseil keleme bolo ka nyefo sinayogo fana yana. Sinayogo karanto ki affiche ni video manu ngede anya yebe ka bubu mabel ni fon tokofo karal ne tokofo. Ni be fek sinayogo Mali nga bunya ka tuika kani affiche ni Mali video manu ngi mo finina de. Ni ya ke isanga bebi sa ni ya ke mo be tikela mo ba voka be ekeli. On est qu'à conseiller. Wallahi ngale na masami na we ala ya kabolo ngakale ngambe kubuso kono no billahi mbado malite ire wallahi maka ka chadi fa fa ya tere jamana mi menu kubuta billahi malite ngale na aye jamana mi be kubuta malite ire wallahi billahi ni Côte d'Ivoire de besegni nu kupuye a beni Mamadou Tiangale na alara ma fwa ngo Côte d'Ivoire besegni kupunyi jamana besegni kupu jamana menu kuputa billahi ne bado afoke maka bini kupu d'Afrique foka na siga me yoro minani ntafa ka mo de jigila yere ka je n'ai pas envie à ce que les gens viennent m'embêter dans mon téléphone sinon chaque fois qu'un Côte d'Ivoire joue je peux venir m'asseoir ici et puis dire aux Ivoiriens, même le match qui va venir là, Côte d'Ivoire joue contre Burkina. Ça dit chaque match que Côte d'Ivoire va jouer, je peux venir m'asseoir et puis dire aux Ivoiriens si la Côte d'Ivoire gagne ou si la Côte d'Ivoire perd. Et puis ce trophée là, si la Côte d'Ivoire se retourne avec, ou soit si la Côte d'Ivoire va laisser ce trophée là pour se retourner, je vous jure, billahi, que même une fois, je ne viendrai pas m'asseoir ici, c'est ce que je vous dis. Moi, je ne cherche pas client. Les gens me suivent, je suis en direct et puis je parle. J'ai eu des millions et des millions qui m'ont proposé à me retrouver en Canada. Allez, me retrouver pour un téléphone pour que ne bourra barako. Wallahi, do eteria donné ne katla kano kana décourager ne koroka banera ne kateria makataka kantoi. Wallahi, parce que la nyine tu es pour que ngase ka bourra barako. Plein de personnes ont essayé d'être amis avec moi, rien que pour que je puisse faire travail musique avec eux. Mais quand ils ont tenté par tous les moyens, ils ont vu que je ne vais pas accepter. Après, ils m'ont abandonné. Notre amitié s'est restée là, ils sont partis. C'est pas la méchanceté. Mais simplement que j'ai toujours dit que je ne faisais pas de travail, je n'accepterais pas de faire travail mystique pour quelqu'un. Malio, adouya te fadiya te de. Naves na yo son aya son de. Sino billahi karamokache mi fa chante de. Billahi lezim. Hal na adama de nyana ma do diga kono no billahi. Kubu da mali da de. Aklota la. Bo ene ala na krache o. Mali on abela jele che kuma ga mesan. Bo ene ala na krache. Ebe ka kuma. E Ivoirien di. Onye Malien di. Bon, ne bolo, il kan y occuper Côte d'Ivoire ka kopu de là. Comment m'a dit de et puis comment m'a bené ma fio ne ba nyini Mali doningala o fe o beka do do be ki te gedi ngo ma anga kopu soro wallahi Mali doningala be beka do do munu be korane kalanke wo munu dalen do soma fara morini fe chrétien ka taka selim église la Sulamen bega selim misiri kona ay korane kalanga ala delu ke ang Mali ka kopu soro ndale me alala na de la fana bison ni ne bora ni Malien be de dogoya quoi billahi Mali doningala o wallahi akanga wuli ka au jenyoro sirina ndesa na yoko kelenga koide ni Malien be de taisa ni de kuma ere koson Mali doningala be kanga wuli ki joni nkula quoi parce que ni kuma ma bene ma quoi fieu et de bebo ko Mali ta so mais mo mba so eto fana fo ne bolo doningala ni
Ibe boy mumba soro fo e John ale bolo bon Mali ta soro bo John e be na soro. OK, Côte d'Ivoire ni Burkina Kanka je John de be na gagner là. Ako fana fanya na. Mais eto fo. Ale ko kale te bolla barake mo yi. Ale ko kale te ninke, ale te ninke. Bon ale tara ka botuno e be Mali ta fo. Bon e bora e Mali kelembe tro le ta fo. Mais e ma to shi ta fo. E ma fo ni Côte d'Ivoire be gagner na te gagner. Ayi mo fo. Be ga kuma ma mo fo. Ni aka extra la be la me. Akuma digira na doni. Ça m'a vraiment mis mal à l'aise. Ayo kuma fo de be kunu. Mais ngome video kono ka video ka ira Mali una. Ka ira Mali doni ngala ula. Ayo jija sinon mone don to flem Mali la benala na karache. Aga to kuma kabale nga kuma nga ke tiede. Munu me ka sinayo jugu ya dabla. Sinayo kanato ki affiche ni video manunye mboke ni dima. Sinayo iga barake ka video manunga lu orotoi. Onega kanane sinayo kala ne se gutungara ere to boyda kanafo. Kana Mali video manisi kani arali kana politiki ko douala. Kana ke Assimi koye, kana ke Karsa koye, a ke Mali ko drondi. To ika neutralité kono ni be fe Mali nga bunya ka daiga. Ni ya elema ka politisé bebe tike la sala teme. O ne ka conseiller ko yiri. Kani ka position yira politiquement. Ibi ka bara mina faso ko lebe ka Mali deme, ibe ka Mali deme Malien bedi. Kanati noro video mando la munu meta obe kana ke de o ne ka conseiller. Ni ya ke sa dre iba e moko chama be fe kali akona na jeye chama be dimi. On est à conseiller ko dima. Voilà. Itara yebobu mabel tofo. Adigira mo chamana. Chama go ma se ku tokare ko sa che mo ngena ma me abeka do bubu ko bet kele me bubu la. Hali Mali wulu bet kele me bubu mabel la. Me ka che de fingina de. Ni affiche ni bubu do rebe mangu ya soro sisa. Voilà. Parce que bubu jelma ka go ba foko wulu msoni bobi. On est à conseiller ko fingina. Donc à fort ni che kuma mfo d'abord angana ni che ka kuma la. Mali ni Côte d'Ivoire beba don dia batte Mali ni Côte d'Ivoire. C'est vrai Mali ni Côte d'Ivoire be jamana an be mo kele mais che kuma do be no mo were ka fo Mali ma ni Ivoirien ya faudra be diki mo la ballon surtout ballon niveau là. Et depuis quel côté rivalité de Mali ni Côte d'Ivoire che ballon tan ko la be bodo. Ça vaut plus de 40 ans. Mali ma se ka Côte d'Ivoire chi. Mali ka Côte d'Ivoire chi ballona. Ambe san binani Mali te ka Côte d'Ivoire chi ballona abo kala ma flo. Depuis 75 ou 60 combien nous la Mali ma se ka Côte d'Ivoire chi fobi. Wallahi ala. Mali ma se ka Côte d'Ivoire chi de ma ka tien fo na de. Oh rivalité obi. Oh ni Mali be ka commencer ka avancer. Ni kamale be bot ka vidéo ke ka foko way ko Mali te gagner coupe là. Ah edou. Ivoirien di. Tiens to ko Isaac, je pense à toi Isaka attendez là. Tiens to à toi aba ke to ko mena to. Je pense qu'à toi attendez là. Mena tiens to ko boka ira là quoi. Je pense que attendez là. À toi Marco Isaac Mara Isaka kone wantaro bon. N'teka ka page yere quoi. Je pas attendez là. Attends, ils ont ka page kono. Je pense que j'ai voilà, Touré Isaac. Voilà, à toi de quoi Touré Isiaka. Touré Isiaka Touré. Voilà. Isaka Touré, tiens un truc de quoi. Isaka Touré. Vraiment, comment faut m'adjani. Nibe ta flali ka ta ke Côte d'Ivoire to la ka Mali to blanc. Ebe ka boka Mali muru la gauche c'est pas bon. Voilà. Boy ka kuma mumbe ka Côte d'Ivoire ta ko fa ka Mali tatoué. Vraiment mi délire de. On a beaucoup de respect pour les Ivoiriens. Mais tiens ra ka ni madjani fiu. Ah fo muru ya na ka kuma madjani fiu. Anga bonya ba okane ne ganti doka. Ne te doni ngala doka ya. Mais yo kuma fa madjani gani tiens ra là. Voilà. Et puis quand tu kan nous fo Mali ma c'est pas bon. Ya to en quoi, ici mbola. Piu. Awa yo kipe Côte d'Ivoire ta la. Mali wode kundo, ang me fa kuma ndeka. Mali FFB France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka warchi no la be Sendwave application télécharger ka téléphone konana. Na Sendwave application télécharger ka téléphone konana a photo fleni. Abene ka kor promo urgent dro 10 € bena o ya retaye. O ko fa baga banque information bedu. Aw somo be Mali Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, abolu ga Orange numéro ta no to ko me 40 ka na warchi ma ba so Orange na sur place. Warchi go flata 3 mekli sara warchi ko flana sabana bada 1,97 €, 2 € keme fla dro de kundo aka be ciao.